Ne tɔgɔ ye Seydou Ousmane Diallo. Ne est administrateur territorial de mairie district là. Ne est syndicat national de travail des collectivités territoriales du Mali, Centrat, secrétaire général. Oui, an ye baara bila sɛbɛn dɔ bila n'a bɛ f'o ma ko grève. An y'a bila grève yɛrɛ daminɛna tile 3nan ye bi. Daminɛna octobre kalo tile 31 ani novembre kalo tile fɔlɔ bi ye tile 2nan a bɛ ban bi minuit. Donc Bamakɔ mairie bɛɛ datugulen don. Tile fɔlɔ la kɔni mairie district ni commune 6 ye baara kɛ. Mais bi bi in na baara tɛ ka k'a si la fo n'a kɛra service minimum ye. Bon, région kɔnɔ commune rurale, commune urbaine, conseil de cercle ani conseil de région a bɛɛ datugulen don. Baara tɛ ka kɛ Mali mairie fansi a tile 3 ye bi. Wa kun ye min ye ani gouvernement de bɛnna fɛn dɔw kan n'a bɛ f'o ma ko accord. O accord ninnu na sarako b'a la. Gouvernement ko ko désormais an ye fonctionnaire de mairie t'an sara mais olu yɛrɛ de bɛna sara. Ni kalo sara dɔrɔn o b'an sara. Et puis n'a da a sara daminɛ a tɛ dabila a bɛ kɛ comme fonctionnaire de l'État ɲɔgɔn. Bon, cakɛda service dɔw bɛ yen nɔ n'o ye service public de l'État ye. An kun tɛ taa baara kɛ fonctionnaire territoriaux kun tɛ taa baara kɛ. O ye layidu ta ye k'a fɔ k'u bolo nɔ bila sɛbɛn na ko désormais o na sɛbɛnw bɛɛ bayɛlɛma pour que fonctionnaire territoriaux fana bɛ t'o yɔrɔ la. O fana kɛra accord ye. Bon an baaraɲɔgɔn dɔw bɛ yen olu bɛ mairie de la o ni maire dɔw bɛ baara kɛ. Ni mandat banna maire bɛ taa maire kura mana na o b'a fɔ karisa e ni maire kun ka di kojugu a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ne tɛ se k'e to yen parce que ne jugu de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Alors que fonctionnaire de don maire fɛn fɛn mana na n'u kɔnɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc u bɛ sin ne k'olu mite ten n'an b'a fɔ o ma ko mutation arbitraire o tun ko k'o fana dabila u k'o fana k'u bɛna comme fɔlɔ ni k'e baara sɔrɔ i bɛ taa formation militaire de kɛ ni tilar'o la i bɛ sɔrɔ ka baara ta n'an b'a fɔ o ma ko service national des jeunes SNJ bon an baaraɲɔgɔn dɔw y'o kɛ n'i y'o kɛ n'i tilala moins bonification dɔ bɛ d'i ma i ka carrière kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko bonification d'échelon u tun ko k'u b'o fana di u ko fana ko u bɛna sɛbɛn dɔ bayɛlɛma min bɛ an ka centre kalanyɔrɔ dɔ la n'a bɛ f'o ma ko centre de formation des collectivités territoriales CFCT parce que o yɔrɔ la mairie baarakɛlaw prévoilen t'a la conseil d'administration de don ko ko sisan nɔ an bɛna o sɛbɛn fana bayɛlɛma mairie baarakɛlaw fana ka don conseil d'administration o fana ma kɛ donc nin bakurubaw de bɛ yen nɔ an bolonɔ bila kɛra la k'a fɔ k'a bɛɛ waleya maa si ma waleya o de y'a to an taara grève la ni tile 3 anw ye syndicat de ye donc an ni jamana ɲɛmɔgɔ de don grève tɛ kɛ ten hali bi an bɛ t'u fɛ yen de an ka se ka cadre dɔ fɛn n'a bɛ f'o ma ko cadre dialogue social an ka sigi k'a fɔ ka bɛn kɛ pour que grève ya temps se arranger baara bɛ jɔ population bɛ sɛgɛn jamana yɛrɛ fana bɛ perdu bon o man ɲi n'an sera ka bɛn a la k'a dɔw waleya minnu bɛ se ka waleya sisan k'olu waleya sisan minnu bɛ se ka kuma wɛrɛ ma kɔnɔ an ka échéancier ko la k'a fɔ nin wagati nin na nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ n'an bɛnn'o kan problème t'a la grève tɛ yen parce que Mali ye bɛɛ de ta ye mais a ti kɛ an bɛ bɛn a la a ti kɛ en tout cas n'o kɔni kɛra a ka ca Ala fɛ grève wɛrɛw bolo bɛna da an bɛ ka grève kɛ an yɛrɛ diyaɲabagatɔ tɛ parce que an tɛ ka sara di an ka baarakɛla dɔw bɛ yen nɔ u bɛ kalo 30 tɛ ka sara dɔw bɛ yen nɔ kalo 60 depuis 2012 fo sisan bon ni n'a fɔra k'e ye fonctionnaire e tɛ ka sara sara dun ye baloko de ye dɛ denbayatigi k'a fɔ e bɛ ka baara kɛ e tɛ ka sara a t'i ɲa dɛ donc welekan min bɛ ne fɛ c'est que hali bi an bɛ ɲɛmɔgɔw deli k'a lajɛ an fana ye maliyɛnw de ye denbaya b'an fana bolo an fana ye foroba baarakɛlaw de ye tɔw ta bɛ kɛ cogo min na o ka kɛ ten olu de y'an ta baara la an ye fonctionnaire de o k'an sara n'u y'an sara sisan a banna kuma wɛrɛ tɛ a tɔ bɛ se ka fɛn mais mɔgɔ bɛ taalen baarayɔrɔ la i tɛ ka sara a ka gɛlɛn dɛ voilà hali bi u k'a lajɛ an ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn kɛ pour que sarako in bɛ se ka ɲɛnabɔ a problème tɔ n'o ye papier ko ni k'a fɔ ko ka papier bayɛlɛma olu bɛ se ka kɛ kɔfɛ mais il faut que sara ka kɛ sisan kalo ka sa dɔrɔn an ka sara kalo ka sa dɔrɔn an ka sara n'o kɛra vraiment baasi wɛrɛ tɛ yen